laban ninnu na réseaux sociaux ale bɛ ka walankata an ka jamana kɔnɔna na réseaux sociaux hali n'o y'a sɔrɔ u nafa ka bon mɔgɔw kɔnɔna la k'a fɔ ko u kɔrɔlan an ka bi jamana kɔnɔna na bi taara ta u bɛ mun kɔni kɛ sisan ale ka diinɛ mɔgɔw la olu kɔni o ye bi olu ka ɲɛnajɛ dɔ ye ni an tɛmɛna ka bɔ yen farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan mun bɛ tali kɛ étoile du Mandela ale turuna tako sabanan olu kɔni olu kun cɛra an ka jamana kɔnɔna na ni ne kun ye biswi na bakurubaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni. An balima lagɛlikɛlaw ani n'a lamɛnkɛlaw aw bɛɛ lajɛlen ni su i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakurubaya la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ nin waati laban minnu na réseaux sociaux ale kɔni ye walankatalen dɔ ye kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ ni kɔni kunnafoni di yɔrɔ don mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka kunnafoniw kɛ fo ka taa se kumaw ma ɲɔgɔn fɛ a yirala k'a fɔ a nafa ka bon nka a n'a nafa bɛɛ lajɛlen bɛ ko kɔlɔlɔw fana bɛ a la Umu Jakite. Bolo sira mun bɛ yen nɔ ni o dɔw kɔni bɛ se ka tali kɛ Facebook ale ni WhatsApp ni a ɲɔgɔnna caman bi na ni a ta k'a lajɛ bolo sira ninnu kɔni kɛra sababu ye ka hadamadenw ka olu kunnafoni ka u gɛrɛ ɲɔgɔn na ni maaw kɔni bɛ se ka photo ani video ka olu ci ɲɔgɔn ma ni teriya siraw ye ni hali ni o y'a sɔrɔ tuma dɔw la ni a ma kofɔlaw kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn ye diɲɛ waati wɛrɛ bi na ni a ta k'a lajɛ bolo sira ninnu kɔni kɛra sangawuli ye hadamadenw bolo ka sanga ni a nafa ye nka ni a ta k'a lajɛ kɔlɔlɔ caman o fana bɛ sɔrɔ a la ka sanga ni o ye an ka jamana kɔnɔden caman olu kɔni b'u hakilina di. Bon, en fait, les réseaux sociaux ne bolo a avantage follow est mis. Ça permet de partager l'information. Et bien, l'information sera quand il y a des publicités sur les réseaux sociaux. Il y a plein de choses sur les réseaux sociaux. Je pense que les réseaux sociaux avantage bail. Parce que ni fait que la jamana kono bi, fait mimi mo la kunafoni a jona dans les réseaux sociaux. Fait on fait méga mal là ou bien dans le monde maintenant. Actuellement là où nous sommes, pour qu'il y ait information sur les réseaux sociaux de l'eau. Tu vois. En général, follow là les journaux télévisés, moi, t'es journal ou la j'ai, moi, farbe faire télé la j'ai ni fait on a. Mais si c'est avec la nouvelle technologie, les gens ont des téléphones. Donc sur les réseaux sociaux, facilement, moi, c'est information sur WhatsApp, RB, l'information qu'a dit il va sur. Bon, kololo chaman ba de bala. Parce que hakilina jugu bala, il en faut réseaux sociaux kololo do emi, do be do photo ta ga publier ka ti bana ka sura ti ma ban. Ati bi nyina o kololo do yi. Ou bien do be se ga do filmer, chéri muso bu filmer ku bla réseaux sociaux kan. O réseaux sociaux kololo do yi. Ima parce que ni fin dama nyuman kama, mais do be olu ba ke ga jugu mange. Sinon kololo chaman ba bala. Mɔgɔw m'a faamuya de sinon réseaux sociaux ma dabɔ nin ko ninnu si kama réseaux sociaux dabɔla de ka ɲɔgɔn informer ka publicité kɛ ka feere kɛ sur les réseaux sociaux. Réseaux sociaux kɔni a galon de ka ca a galon de ka ca mais ça a b'a to an ka bɔ diɲɛ fɛn min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ka bɔ a kalama o yɔrɔnin kelen n'a kɛra Chine sisan an b'a kalama à cause des réseaux sociaux mais galontigɛ de ka ca galontigɛ ka ca la kojugu maintenant i bɛ f'i k'a bɔ ɲɔgɔn na de i ka se ka galontigɛ ni tiɲɛ de ta ka bɔ ɲɔgɔn na. Oui, certainement kɔlɔlɔ wɛrɛ b'a la mais bon comment dire, on essaie qu'à tienni à galou bon qu'on maintenant faire voilà il y a certainement faire chamambala. Bon, mais inconvénient mon fois là dépend adamadin yere de ngania là parce que ni ngania mai itiko nyana mai yere keka koro donc du coup réseaux sociaux kanana baga réseaux sociaux ma ko réseaux sociaux de ne blague en care réseaux sociaux de ne blague en care hôtel. Voilà, il y a action, il m'a fait que ça dépend de toi. L'être humain est doté d'une expérience, donc il peut réfléchir et éviter des problèmes. Les avantages, Adam a des avantages les réseaux sociaux avant permettre de faire un chamanke, abi et communication en union entière. Bon, abi permettre de faire que réseaux sociaux quand abi permettre de faire un chamanke. Ni kɔni ye a ta k'a lajɛ bololo sira ninnu kɔni kɛra sababu ye hadamadenw olu kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoni ka u to u sigiyɔrɔw la fo ka taa se kalan sira ma k'a sɔrɔ u kɔni ma dɔrɔmɛ kelen bɔ hali ni o y'a sɔrɔ tuma dɔw la maa ŋaniya jugu dɔw kɔni bɛ kunnafoni dɔw ta k'a bila a sanfɛ minnu ni olu tɛ kunnafoni ladika ye.
Tasuma jeni mun kɛra falajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na o kɔni kɔlɔlɔ o yɛlɛla edem maw olu ka installation ka yasa ka taa u ɲɛ da baara kɛcogoyaw ka edem maw olu kɔni ka délégation dɔ wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlenw na u ka ɲɛmaw ye mun sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kurantigɛ minnu bɛ ka kɛ kɔsala in na sisan an bɔra yɔrɔ min na garabali yɔrɔ la falajɛ donc ntɛnɛn don kurantigɛba dɔ kɛra kuran tigɛra Bamakɔ dugu kɔnɔ ani Selenge Yanfolila Welesebugu Kulukoro et Kati o kurantigɛ sababu kɛra tasuma mɛnɛ dɔ de wulila an ka kuranjuru kɔrɔ kuranjuru haute tension o ligne mun bɛ Kalabankoro ani Sirakɔrɔ cɛ donc tasuma mɛnɛ in wulilen a ye kuran kabulu dɔ bin o kɛra ntɛnɛn sufɛ donc dugu jɛlen tarata don mɔgɔw ye baara kɛ mɔgɔ sigilen b'a kɔrɔ la pour que an ka se ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ cogoya mun na alors mun ye semafo mɔgɔw ye ani EDM techniciens olu farala ɲɔgɔn kan ka yɔrɔw labɛn machine baw ɲinina y'a dɔn an bɔla aw yɛrɛ y'a ye cogo min na u ye yɔrɔ dégager donc o baaraw kɛla ntɛnɛn don câble mun tigɛla ka ben donc ka o minɛnw fana labɛn pour que baara bɛ se ka kɛ nka u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ très tard dans la nuit ka se fɔ su jansanlen ma u sera ka o baara kɛ walasa kuran ka se ka sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ tile 3 kɔnɔna na ka kuran di bɛɛ ma voilà donc yen ta sababu kɛra o ye parce que ligne mun don an ka kuran mun bɛ bɔ Manantali fanfɛla la centrale minnu bɛ yen Manantali Albatros Felu ani Akio o kuran bɛɛ bɛ tɛmɛ ka na Kɔjala ne y'a nɔ o kilankɛ fana bɛɛ bɛ tɛmɛ ka taa o ligne fɛ o ligne kelen mun bɛ yen o de bɛ kuran mun bɛ bɔ Selenge o bɛ na Sirakɔrɔ ligne bɛ bɔ yen ka taa Balenge an ka centrale minnu bɛ yen donc ligne mun bɛ bɔ yen nɔ o bɛ olu bɛɛ siri ɲɔgɔn na donc ni olu tigɛla ka bɔ yen donc a bɛ i b'a fɔ furancɛ min bɛ olu tigɛla ka bɔ ɲɔgɔn na donc o kɛra sababu ye ka na ni kuran dɛsɛ dɔ ye donc o y'a to an ye bolo wɛrɛw ta ka an ka réseau an b'a fɔ ka a reconfigurer k'a yɛlɛma bolo wɛrɛ kan walasa an ka se ka kuran di mɔgɔw ma o baaraw de kɛla o kɔnɔna na ani n y'a fɔ cogo min na mɔgɔw sera ka jija ka bolo di ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ bɛ se ka kuran sɔrɔ joona cogoya min na donc o kuran ligne mun bɛ a nafa ka bon kosɛbɛ parce que kuran fanba bɛɛ de bɛ tɛmɛ ka taa yen mun b'a to centrale ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ kuran mun sɔrɔ ka bɔ Manantali fan fɛ ani minnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ walasa olu kuran ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani ka se ka kuran di Bamakɔ dugu kɔnɔ ani kɔkan dugu dɔw la minnu bɛɛ bɛ sirilen bɛ an ka réseau interconnecté la donc o baaraw kɛra yen nɔ yan yɔrɔ taara o kɛla dimanche don donc ni an ka machine bɛ yen u bɛ baara kɛ i b'a fɔ i ka moto ou bien i ka mobili i bɛ taa n'a ye garage la tuma dɔw la peut-être i ma panne y'a la nka i bɛ taa k'a labɛn walasa ka panne kunbɛn donc o ɲɔgɔn baaraw de kɛla kuranmafɛn de don n'u bɛ baara k'a kan fana an bɛ labɛn dɔw kɛ mun b'a to mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ o kuranmafɛnw kan ni hakilisigi ye lakana kɔnɔna na nka u tilalen kɔ o la u bɛna baara daminɛ tuma min na ka se ka machine bila o cogo la walasa ka kuran di mɔgɔw ma an y'a sɔrɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ an ka machine dɔ la donc o la kuran tigɛla nka u tora baara la ka o ɲɛɲini o ye wagati ba ta kosɛbɛ o y'a to kuran ma se ka di mɔgɔw ma joona donc an kɔni bɛ mun fɔ sisan kuran tigɛ mɔgɔw bɛ mun fɔ ko délestage n'a fɔra délestage ani kuran tigɛ client kɔni fɛ abonnéw fɛ a bɛɛ ye kuran tigɛ ye mais anw yɛrɛ fɛ ni a fɔra délestage o kɔrɔ kuran mun bɛ an bolo ni a tɛ labɔli kɛ ka bɛɛ sɔrɔ alors yɔrɔ dama dun minnu bɛ yen minnu ko ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ kuran di olu ma yɔrɔ dɔw bɛ tigɛ ni o bɛ kɛ a bɛ munumunu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i bɛ taa sɔrɔ wagati bɛ dan tigɛ a la a bɛ se ka kɛ heure 1 ye a bɛ se ka kɛ heure 2 ye k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ mais sisan ta tun t'o ye sisan ta tun kɛra k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen ni gɛlɛya bɛ yen k'a fɔ panne de kɛra a la défaut de kɛra a la
a bɛ ɲɛɲini k'a dilan de a wagati bɛ se ka surunya wala a wagati bɛ se ka jɛnya o de ye u danfara ye an fɛ sisan kurantigɛ tɛ délestage ye nka a kɛra k'a sɔrɔ gɛlɛya de bɛ an ka machine kan an b'a fɛ ka fɛn kɛ nka an kɔni an labɛnnen don ka baara kɛ tuma bɛɛ su tile sanji kɔrɔ tile kɔrɔ EDM techniciens u bɛ baara kɛ walasa bɛɛ ka se ka kuran sɔrɔ ka wasa. So ba fila mun kun fɔra ko o bɛna di an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw ma du kubariya duman kɔni fɔra u ye ka kɛ ni dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na ko mun bɛ tali kɛ so ba kelen boyanko la ko o kɔni bɛna jɔ ka di u ma ka bɔ so tɔ minnu na Sheikh Kulibali ale ka sɔrɔlen don. Nin baara in kɔni bɛna waleya Jalakɔrɔbugu o sigida kɔnɔna na yaasa polisiw olu fana bɛ se ka u damana sow sɔrɔ cogo min na o min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko polisi kelen so kelen nin baara in kɔni laɲini ye yaasa Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnyana polisiw olu kɔni bɛ se ka sow sɔrɔ cogo min na o min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko polisi kelen so kelen Umar Jawara ni ale ye opérateur immobilier ye a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko waati min kɔni dira yaasa nin so ninnu kɔni bɛ se ka jɔ ni k'a di polisiw ma o ye kalo 18 kɔni ye k'a daminɛ avril kalo la san 2022 wa nin so ninnu kɔni bɛna jɔ ni ka d'u ma yaasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka san 20 bɔɲanko k'o kɛ so ninnu kɔnɔna na nin baara in bɛɛ lajɛlen musakaw taar'u jɔ miliyari 18 bɔɲanko o kɔnɔna na wa nin baara kura min bɛna waleya a bɛna kɛ sababu ye ka baara kɔni di maa minnu n'u kan ka nin baara in kɔni kɛ sabula u t'u jɔ maa 400 bɔɲanko kɔnɔna na nin baara min bɛna waleya yaasa polisi kelen o kɔni bɛ se ka so kelen sɔrɔ a sababu kɔni bɔra an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu kɔni na o y'a yira k'a fɔ ko nin baara min bɛna kɛ ni ka di polisiw ma a kɔni bɛna kɛ sababu ye k'u kisi luwanse o n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni ma wa nin b'a yira k'a fɔ ko fura kɔni bɛ ka ɲini polisiw kɔni ka degun na polisi minnu kun bɛ soko degun kɔni kɔnɔ wa a bɛna kɛ sababu ye ka olu ka hakɛ k'o kɔni d'u ma nin so ninnu n'u bɛna di polisi ninnu kɔni ma jamana de jɔlen don ni a musaka bɛɛ lajɛlen kɔni ye wa ko nin b'a yira k'a fɔ minisiri min ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ polisiw ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ko nin b'a yira ko ale kɔni bɛ ka wulikajɔw sabati yaasa ka caman bɔ polisiw ka degun kɔni na. O de bɛ taa ni an ye an ka marabolo ale kɔnɔna kibaruyaw la olu bɛna walawala Kanja Tarawele fɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kucalakaw fɛ yen nɔ duguma kalanso kilasi 3nan lakɔli mɛtiri 70 kɔ olu kɔni ye tile 2 kalan dɔ kɛ min n'a kɔni kun cɛra sibiri tɛmɛlen février kalo tile 26 san 2022 min tun bɛ ka boli kɛrɛnkɛrɛnnenya na dictée préparée kɔni kan Kucalakaw fɛ yen nɔ ni kalan kofɔlen kɔni kɛra sababu ɲuman ye ni maa kofɔlen ninnu ma yaasa k'u ka kalanw kɔni tagabolo lagɛ ko kura ye min n'a kɔni sigila sen kan miyankala ka fɔ maaw kɔni fɛ yaasa ka dɛmɛ don u ka kalankow kɔni taa ɲɛ ma n'an bɔra Sikaso an b'an kunda Mopti kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bankasikaw fɛ yen nɔ Bankas musow kɔni bɔra iko kɔnɔkulu kari tɛmɛlen février kalo tile 27 san 2022 ni ka u ka dusumakasaya kɔni yira ka sangali maa minnu kɔni yalona u ka siraba 15nan kɔni sanfɛ Bankas ni Banjanka dugu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ novembre kalo tile 10 tɛmɛlen san 2021 kɔnɔna na u ye nin taama kɔfɔlen kɔni daminɛ u ka place publique kɔni na ni ka Bankas dugu bɛɛ lajɛlen kɔni munumunu u ka taama in kɔni kun cɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 waati la ni sɛbɛn dili kɔni ye Bankas ɲɛmaw kɔni ma walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Minaka lɔgɔjɔla maa 5 olu kɔni bɔnɛna u ni na maa caman olu fana banana ka sababuya kɛ maa marifatigi dɔw kɔni binni ye u ka mɔbili kɔni kan kari tɛmɛlen février kalo tile 27 san 2022 min kɛra Anderabokan dugu kɔni kɔnɔna na Minakakaw fɛ yen nɔ ɲɛfɔliw y'a yira k'a fɔ ni lɔgɔjɔla ninnu kɔni tun bɛ ka bɔ Anuzagirɛn na sugu kɔni na n'o ni Minaka cɛ kɔni bɛ kilomɛtiri 75 bɔɲanko bɔ ni ne bɛ dansigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. N'an bɔra marabolo kunnafoniyaw la an bɛ taa an ka jamana ale kɔkan kibaruyaw fɛ Penda Siribe. Burinakaw fɛ yen nɔ sigikakow daminɛlen ɛri caman kɔfɛ délégué maa 350 ninnu olu ye cɛmancɛrɔ fanga o sariya sun k'o sugandi o kɔfɛ cɛmancɛrɔ fanga jamana ɲɛma ale y'a bolonɔ don sɛbɛn ninnu na u y'a yira k'a fɔ ko cɛmancɛrɔ fanga ko bɛna kɛ san 3 kɔnɔna na yanni kalafili wɛrɛw ka sigi sen kan k'a sɔrɔ baarabila min kun sigilen don sen kan k'a nin baara ninnu kɛ n'a bɛ f'o ma ko commission technique olu kun y'a laɲini de ko ka cɛmancɛrɔ fanga in kɛ kalo 30 kɔnɔna na farafinna jamanaw faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'a bɛ f'o ma ko Union africaine ale y'a yira k'a fɔ ko farafin minnu sigilen don Ukraine jamana kɔnɔna na k'olu bɛ ka kɛlɛ ka sababuya kɛ u fari couleur ye a yirala k'a fɔ
ko fintigilakaw be ka dankari kɛ farafinw na ni k'u bali ka don terrain walima busi kɔnɔ yaasa u be se ka bɔ ni jamana in kɔnɔna na togoya min na. Sira tigɛra dɔw fɛnɛ la Pologne ale ni Ukraine dancɛ la. Kongokaw fe yen nɔ RDC bingani wale wɛrɛ kɛra yen nɔ. Novembre kalo tile 30 san 2021 na Uganda fintigilakaw olu donna RDC dugu kɔnɔna na yaasa bamanci minnu be yen nɔ n'a bɛ fɔ ma ko ADF u ni Kongo fintigilakaw ka jɛkulu kɛlɛ. Ni bamanci jɛkulu ale bɔra Uganda dugu kɔnɔna de la wa o bingani wale caman de kɛ Kongo dugu kɔnɔna na. Hali n'o y'a sɔrɔ ni fintigilaka ninnu be nin baara in na bingani walew o be ka kɛ hali bi. A laban o kɛra Kikura mara la Uganda ale ni Kongo dancɛ la. Kari su ka dugu jɛ tɛnɛ na bamanciw donna ni dugu in na u ye maa 20 bɔɲɔnko k'ulu faga ni maramafɛn ye. U ye du 6 k'o jeni ni ka sifinaka 3 k'olu minɛ cɛman 2 ani musomani 1. Ni bingani wale in bɔlen don ADF bamanci maaw ka bingani wale ma. Komar dugu kɔnɔna na wele mun bilala yaasa u ka taa sigi ka fɔ kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ma ko dialogue national. Fanga sinamatɔn olu ban ka to u wele la. Fanga sinamatɔn politiki jɛkuluba 3 olu de y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ taa nin sigi ka fɔ in kɛnɛ kan. Bawo olu bolo Komar jamana ɲɛma Azali Asumani ale bɛ ka nin sigi ka fɔ in kɛ de yaasa k'a yɛrɛ ko diya maaw ye wa ko sigi ka fɔ in jaabiw ko jamana ɲɛma in b'o dɔn ka ban. O bɛɛ n'a ta fanga sinamatɔn jɛkulu wɛrɛw taara nin kɛnɛ in kan min b'a yira k'a fɔ k'u tɛ ka bɛn ko la nka nin ɲɔgɔnye in o bɛna kɛ sababu ye ka politikiko mankan ka jisuma bɔ o kan. Bi tarata o ye donba ye Isa Dinɛ maaw olu bolo bi a bɛ kɛ ka kun u ka sunkalo o de ɲɛ a don kɔnɔna na u kan ka u jilaja ka u yɛrɛ minɛ sogo ale kɔni dunni ma. Julien Jakite ale bɛna walawalali di a koɲɛw kan. Ni ye laadako ye min kɔni sigilen don kosɛbɛ farajɛla ka tɛmɛ an fɛ yan farafinna kan. Bawo Mardi Gras ale bɛ tali kɛ tarata donya kan min bɛ la ɲɛnamaya san o san kerecɛn dina maaw fɛ walasa ka u ka sunkalow ka o kofɔ. Ni o bi daminɛ mercredi décembre ni o bi tali kɛ araba bugurujɛ kan min bɛ daminɛ ka sɔgɔ nɛnɛ tali la. Ni o bɛ a jira k'a fɔ ko o ye kerecɛn dina maaw ka sunkalo daminɛlen min bɛ tali kɛ sun ani delili kan tile 40 kɔnɔna na ka u hakili jigin Yesu Krista ka kobaw la ka tɛmɛ a ye min kɛ kungokolon kɔnɔna na. Mardi Gras seli in kɔni ale dabɔra ɲagari de kama kosɛbɛ. N'o de kama a yamaruyalen do u bolo u ka dumuniba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sogomafɛnw ani dumuni ta fanfɛ ni o ka di adamaden ye ka se ka o kɛ ka u fa kosɛbɛ. Mercredi décembre ale de bɛna tekun Mardi Gras la walasa ka sunkalo ale kɔni ko fɔ. Ni o wagati de kɔnɔna na sa kerecɛn dina maaw kɔni olu bɛ sogo jɔ fɔlɔ. Bawo o bɛ majigi ani dɛsɛbagatɔya ko fɔ nin na. A dɔ la farajɛw olu bɛ ɲɛnajɛba de sigi sen kan ni o bi wele ko carnaval. Mardi Gras don kɔni ale jateminɛ cogo de filɛ san o san a bɛ kɛ ka kɔn Paki de ɲɛ min bɛ a jira k'a fɔ Paki seli taama de bɛna daminɛ. A kɔni bɛ jateminɛ san o san février kalo tile 3 ani mars kalo tile 9 olu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn sunkalo de ma. K'a daminɛ Mardi Gras la ka se Paki seli ma o jate de kɛcogo filɛ. Tile 41 ka o fara dimashikun 6 kan. Ni o bɛɛ lajɛlenlen de bɛ taga i jɔ tile 47 la sani Paki seli cɛ. Bawo kerecɛn dina la karidenw olu tɛ sun. Mardi Gras kɔni ye seli ye min kɔni ye nisɔndiyaba de ye nka jateminɛw ye a jira k'a fɔ ko o seli la kodɔnnenba tɛ an fɛ yan farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la yan nɔ ka da kan a tɛ ɲɛnamaya ka se o cogo la bɛɛ lajɛlenlen fɛ. Farajɛw fɛ yen nɔ ɲagariba don olu bolo ani u bɛ seliw kɛ yɔrɔw la. Denmisɛnnin kunda denmisɛnninw bɛ u bayɛlɛma ka fini suguya wɛrɛ don u la ani ka gɛrɛ maaw la ka dumunifɛnw fara ɲɔgɔn kan ni ka o dun ɲɔgɔn fɛ. O la an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ Mardi Gras o jira an bɛɛ lajɛlenlen kɛnɛ la ani sunkalo timɛliko ɲuman ka o di kerecɛn dina maa bɛɛ lajɛlenlen ma. Étoile du Mandé ale kɔni ka centre de formation olu ka tournoi o taku sabanan o kun cɛla ni Étoile du Mandé ale de kɔni ka sɛbɛya sɔrɔli ye ni tile 4 baara olu kɔnɔna na Amadou Kuyate ka jatobaga ye.
ɲamaya kun bɛ bolo fédération malienne de football ka secrétaire général Ibrahim Traoré ani maaba caman wɛrɛ fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ ka taa fara maa minnu bɔra nasara jamana kana se ka denmisɛnninw sifilɛ ni finale kɔni kun bɛ tali kɛ étoile de mande ale don fini kun ye finman ye ale ni Ictom kun bɛ ɲɔgɔn na o ye Sporting de Cascade ka bɔ Burkina kɔfɛ ale don fini kun ye bari ka sababu kɛ fɛn min ye qualité technique caman o bɔra nin ko la wa fɛnɛ tɛ équipe fila bɛɛ ka jija o fɛnɛ yɛrɛ ni balontan kɔnɔna ka balontan bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na Demba Traoré ka denbaw olu bɛna se ka sɛbɛya sɔrɔ ni balontan fila ani kanakolon o bi yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka don man fɛ o Ahmed Ilalia Jomande ani Duka Fufana balontan yɛrɛ bɛ san sɔrɔ n'a sɔrɔ depuis duguma a bɛ dilan de bon le fait que ka u fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ a bɛ na n'a expérience ka ɲɔgɔn rencontre de parce que dugu wɛrɛ mɔgɔw kun bɛ yan n'an ka denmisɛnninw wɛrɛ n'u tora ka ɲɔgɔn lasɔrɔ u bɛ an ka denmisɛnninw yɛrɛ fɛnɛ bɛ bɔ réalité caman kalama ne b'a daminɛ fɔlɔ ka dugure fo ni initiative la ne dugure ɲɔgɔn kun tora ka caya an ka balontan bɛ se niveau dɔ la anw yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye o de ye ne ka laɲini ye ka denmisɛnninw dɛmɛ balontan na a ye siɲɛ wɛrɛ n'u ye wele k'u b'u dɛmɛ ni ala sɔnna n'a si ala ka ci kɛ ka bɔ balontan kɔni ye ne ka passion ye kosɛbɛ toujours mun diyara ne ye kosɛbɛ parce que an nana ye talents ye an ma nimisa ye surtout yɔrɔ ka jan nana an ye denmisɛnninw caman ye minnu bɛ se balontan na an yɛrɛ tun ma sigi n'u ye o de diyara ne ye kosɛbɛ n recruteur y'o de fɔ k'olu nisɔndiyara o c'est vrai olu taara Afrique tournoi caman na mais u ma deli ka an ta ɲɔgɔn ye qualité de joueur min kun bɛ a ka ca donc organisation plan bɛɛ lajɛlen na a kun ka ɲi an y'a organisé pour que denmisɛnw bɛ se ka ye n'u yɛrɛ laɲini ye ka denmisɛnw former k'u bila ka taa Europe pour ka taa u ka rêve ka taa olu sɔrɔ Europe o de y'an ka laɲini ye donc joueur caman bɛ yen recruteur y'u croisé jour nataw an bɛ don a détail la k'a fɔ joueur min kan ka taga mais joueur bɛ min an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnna bila ka taa an ka fédération mɔgɔw ma bi vraiment u ka mɔgɔw kun bɛ yan an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka dɛmɛ na wa an bɛ mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko meilleur joueur o kɛra Mafa Keyita ka bɔ Étoile du Mandi la meilleur buteur Adama Ndaw ka bɔ Tɛnɛnkuru la meilleur gardien o kɛra Ishaka Keyita ka bɔ Étoile du Mandi na an bɛ dugawu kɛ sa nin baara in ta ko naaninan Ala k'o yir'an na o farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw olu de bɛ dan sigi an ka biswi n'a kibaruya la bamanankan na aw ni ce an lamɛnni la Ala ka don wɛrɛ yira anw na M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.